kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye février kalo tile 18 san 2026 aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don diinɛ ko ɲɛnabɔliw ma ale ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sunkalo kalo ye ko ale kɔni yira anw fɛ ɲa kunu tarata février kalo tile 17 san 2026 ni o b'a jira ko fɛn min kɔni ye sunkalo ye ko o kɔni daminɛla Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na février kalo tile 18 san 2026 ni o bɛnna bi araba ma an bɛ dugawu kɛ ala ka sunkalo tɛmɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Février kalo tile 17 san 2026 an ka jamana gouvernement ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale ye Union européenne ka ciden dɔ bisimila an ka jamana kɔnɔna na kunnafoniw olu y'a jira k'a fɔ ko ni ciden in nakun tɛ dɔwɛrɛ ye Mali ni Union européenne bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ lakanako fo ka taa se jamanaw ka ɲɛta sabatili ma ciden y'a jira k'a fɔ ko u bɛ Mali ka yɛrɛya bonya bolo di ɲɔgɔnmaya sira fɛ an ka jamana minisiri ɲɛma ale fana y'a jira k'a fɔ ko Mali dayɛlɛlen don jamana bɛɛ lajɛlen ye bolo di ɲɔgɔnmaya sira fɛ minnu bɛ Mali ka yɛrɛya bonya. Fɛn min ye Bamakɔ suguni kura ye ni ale jenina kari tɛmɛnen hali n'a sɔrɔ maaw dusuma kasilen don ni tasuma kasara in na ni o kɛra sababu ye k'u bolofɛn minɛn caman olu jeni kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko zon fana wulilen don ka taa maaw bolofɛnw suɲɛ. Sibiri tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kulun dɔ ye ale dafirila ni maaw ye Mopti marabolo kɔnɔna na ka taa jire ni o kɛra sababu ye ka maa 16 bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛ o ni na ani o bolofɛn minɛn caman olu kɔni taara jiwoyo fɛ maaw ka fɔla ni kuru in dafirili kɔni sababu bɔra fiɲɛkolo dɔ ale cili sen fɛ min na hali bi ɲininiw olu bɛ sen na yaasa ni maa kofɔlen ninnu kibaruya bɛ se ka dɔn cogo min na. Polisiw ka bolofara min bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don siraba lakana ni koɲɛw ma ni o ye groupement de la sécurité routière GSR ye n'u kɛlen don ka wulikajɔ sabati a bɛ wagati damadɔ bɔ yaasa mobili bolilaw olu ka boli u ka sira kan fɛn min ye motobolilaw fana ye olu ka boli u ka sira kan walasa dɔ bɛ se ka bɔ siraba kasara la cogo min na foniyaw olu y'a jira k'a fɔ k'u ye moto 100 minɛ ko kura Bamakɔ 3e pont na kunu tarata février kalo tile 17 san 2026 an bɛ wagati min na i ko sisan ni moto bolibaga ninnu ka motow kɔni minɛnen don u ni ɲangini min ka kan o bɛ na da u kan yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ka GSR commandant Panama Dambele ka kumaw lamɛn. Kabini mois d'août an ye faamuyali ni bilasirali caman kɛ mototigiw ka bolili la sirabaw kan o sariya batoli Bamako pont kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la pont 3nan ani pont 2nan o la sa jateminɛw y'a jira ko sirabakan kasara juguman a fanba bɛ bɔ bolimafɛn senfilatigiw la a jateminɛ dɔw kɔnɔna la u ni bolimafɛn sennanitigiw bɛ se ɲɔgɔn ma fo ninbɔn bɛ y'a la donc o lakanabaliya an ka pont kan an wulila ka fɛlɛ dɔw sigi sen kan walasa minnu bɛ sirabakan sariya ninnu sɔsɔ o bɛ se ka kɔn cogo min na o bɛ se ka dabila cogo min na n'i y'a jateminɛ an ka sirabakan sariya sunba n'an k'o ma ko code de la route a ka sariya kisɛ 22nan a b'a fɔ ko mototigiw kan ka boli u ka sira kan sennatigiw kan ka tagama u ka sira kan mobilitigiw kan ka boli u ka sira kan n'i ye pont jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 3e pont i b'a ye bolimafɛn sennanitigiw ka sira bɛ yen bolimafɛn senfilatigiw ka sira bɛ yen ani sennatigiw yɛrɛ ka sira bɛ yen a kɛkun ye de bɛɛ ka taa ka sira fɛ parce que n'i ka sira bila ka taa ni mototigi y'a ka sira bolimafɛn senfilatigi y'a ka sira bila sisan ka taa don mobilitigi ka sira kan a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye a bɛ se ka na ni accident ye n'a ko k'a bɛ kɛ a cɛ bɛ juguya. Kibaru la Camerounkaw olu fɛ yen nɔ muso dɔ kɛra sababu ye ka dankari a den 3 olu ka ɲɛnamaya la ni ka a yɛrɛ faga ni wale in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko a y'a cɛ minɛ sungurutigɛ o de la ni o cɛ yɛrɛ an bɛ wagati min na i ko sisan o bɛ voyage la Chine jamana kɔnɔna na ni wale in kɔni o ma kɛ cɛ in kɔni ɲɛna
mina a kɛra sababu ye ka dankari a den saba ninnu ka ɲɛnamaya la ni ka dankari a yɛrɛ ka ɲɛnamaya la. Mali kunnafoni lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilow la aw kan bɛn kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan.